yɔrɔ an ka lajɛ o y'a sɔrɔ i ka fini b'u bolo ji la a to i ka tɛmɛ a to i ka tɛmɛ n'u y'a ko k'a jɛ u b'a gulo u b'a bila o u b'a gulo a banna mura ala k'an kunna ja amin ala ka sababu ɲuman na ala ka jamana in basigi amin ya rabbi an bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ ni ɲuman don ala k'a d'a ma amin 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 ala ka sijani kɛnɛya di amin amin k'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn a diyara ne i ka wuli ka jɔ ni ka timinandiya la min ye mugudu ma bara fɔ sa fiyewu bolo bɛ n'a da tiɲɛ yɛrɛ la n b'a f'i ɲɛna bi ɲɛmaya o m'i ka baara sa i ma kafa n'a ye i ma yaada n'a ye wa i k'a dɔn i bɛ baara kɛ a kɛcogo la ɲɛmaya ye dunan ye ɲɛmaya ye dunan ye o ma k'i baara ye kɔrɔlen baara ye kɔrɔlen siga t'a la ale de bɛ maa ŋunna ban ɲɛmaya ye kalifa yɛrɛ don n'a kalifatigi sera a ma don min a b'a bilila a b'a kalifa maa wɛrɛ la ndesani latigɛ yɛrɛ bi ten ndesani ala yɛrɛ fana b'a kɛ o cogo in na a banna o ma k'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ b'a mɛn ni ala sɔnna bi sɔgɔmada in na sa min ye papu ye Abubakar Dambele Bakari Mbatoma K'a Dambele Abubakar Dambele ka taa se awa min ye Madame Tarawele ma ale do Batoma Kane jati min ye Tarawele lakaw ka awa Kotondala odo Tarawele lakaw ka nungelen fiye Tarawele lakaw ka sunɔgɔ tiɲɛ ni ma to ten a bɛ muguri dɛ Tarawele lakaw ka aliman darapo ni ma to ten a bɛ sewa dɛ Tarawele lakaw ka Vladimir Putin muso cɛ a barika a to ten a to ten n'o tɛ Batoma nugɔrɔla bɛ kɛ sisan ko dɔrɔmɛ 1 di dɛ a b'a kɛ komi nisɔndiya man d'a ye ka sin ka mugu y'a daji kɔrɔ ten b'a dɔn kanɛ non ni Tarawele la ka siri la ngene ka tila k'a siri a jɔ fɛ yen sigana t'a la a jɔ fɛ yen Bɔbɔkura a sera siya awɔ seri k'a siri o kuma Batoma a jɔ fɛ yen Batoma ye jigi ka ye a y'i bolo bi yɔrɔ ɲɛna i y'a sécuriser teriya min na nin de ye teriya ye bada fo ka taa tiɲɛ wuli Ablaye Kulubali Ablaye Masa Ja dɛ Tarawele ka assurance assurance sa vie abara renouvelable de assurance sa vie abara voilà teriya ma deli ka a dilan fɔlɔ nka a ka dilan abara assurance sa vie ndesani voilà bada assurance sa o sa tali tɛ dɛ ta ko kelen assurance sa vie a jo b'a kɛ o Ablaye b'a kɛ n b'a ta tɛgɛ ma de ka taa fo a jo fɛ très bien ko Bɔbɔkura kana taa Tarawele kɔ dɛ f'a ka assurer a yɛrɛ sigilen ɲɛna abara sɔsɔli tɛ min na a banna merci Tarawele ka tila ka taa a tɔ sele Vladimir Putin fɛ ni ko k'i b'o o desele don o don n'a mi Putin a b'i Vladimir dɛ n'a kɔni mi Putin a b'i Vladimir a banna kana siga boro o ba ka Batoma Kane fo ka kɛnɛ Bubakari Jara Bada awɔ Bubakari Jara Samake Bada Balu fa wa Balu tɔgɔma bɛ Kati ko k'ale ka foli fɔ a ba ye Adel Samake a tɔgɔma bɛ Kati Balu kɔni Balu Kulubali o ye Kulubali de ye Kulubali anw ka Balu ale ye Jara ye desani Balu petini kɛ Adel denkɛni awɔ o tɔgɔma yɛrɛ awɔ ne y'a fɔ k'a to kɔ la k'i bolo kuru ne kama n ko dimi bɛ ne fa koyi a fɔ Adama k'a ta dabila ala Adama i ye maa sɔrɔ min sari n y'a ye a ba kɔ la sari n b'a fɛ k'a pointer ni kun y'a pointer Adel tun bɛ taa fɛ bon ni i tun bɛ miiri ko Adel ye ne yɛrɛ wolowoloden ne tun b'a dɔn i tun b'a pointer min ye Bubakari Jara Bada min ye Badara Alu fa kosɛbɛ ka taa se aw k'a dɔn min ye Jamadogo Kunbo Kɛfa min ye Kuyate Awa Keyita an bɛ foli lase Ndaw Mamadu Ndaw Moro ka taa se awa Tambura ma Zakaru Fɔnba Segu Cɛbolo min ye o lasigiden dɔ Bamakɔ yan k'a fɔnba o tuma Moro parce que u cɛ bolo u ye lasigiden ɲuman sɔrɔ dɛ u ye lasigiden ɲuman sɔrɔ Moro k'i yɛrɛ fo a diyara n ye an min ka kɛnɛ basi t'a la gorobinɛba ye tɔɔrɔ t'a la o fana digira alu la Sonjata o fana digira alu kamara la Sonjata alu buyaki kamara la bɛɛ la Sonjata Moro i ka fati i ni gise i ni ge merci mantɔrɔ si t'a la basi foyi t'a la a ye Ala de alhamdulilayi madame de Sanafɔ wa o de don Moro naamu o tuma mantɔrɔ si tɛ yen ayi i yɛrɛ ka bazɛn bɛ ka mɛnamana dɛ
Edu hakli kanga ken. Mbeni hakli bala. Club des amis de Bad. Club des amis de Bad. Voilà, merci. Ndesani. Ça fait wala nyuma do ba fitri wala do. Fitri wala do. ala kana ga fitri wala. Amina Ça fait Club des amis de Bad. Bad. Mais Banflani c'est moi-même. Otma Yusu ambe yere fo ka bayni fofana fo ka fofana kanijo. Dumuzo nga kene Badara Aliou anar dogonu anga foli buye Traoré la. Marhaba. Foli ke bela jile ku barikada kanu ba jama ka po ku barikada bidoina ala endene aklebo angene nyena ambe doke aka biya nyena ka kla ka anguli shinin tugo chogola nga kan kelengele nguli Yusu jabaru wahidu nanya letanu so masama na barikada rasulu be wale nyimando ka barikada nemani kishibama anaka so dungo ni sahaban nabi nyuman kelengele be nemani kishi alaka jiduka Yusu amma sau saratambulu ko anse ku sarayre fana kolini tanuni wala nyimando o yanseye kalabanga do dawka alibi ala ku bulu kan shiuje ankoro ka bana koro be bashi ga jidi ke lafiyaula boyde kanu sorotu mimbu toro o mandanye Yusu munu mbi chinyesu bada dali ala ka no nanga bamba to bela jile ninga la harason sumowi an yero nya ka ta do kono ka kanu ba jama fuku barikada ku ka bismillah olu be bismillah mine kena minga o de kuna funi kenai u bo kuna siri kono fasiri sebo mba on bulo kono kuma kelingelo sugandira ga nguru na kuma batiba ndesani ala ka je ona ku garjigaye wallahi lo nyegale joko nyuma ni nyama da ko nyuma ambo odo ke ala ko no yawiye faso ko na ni faso ko ka baso la me bani jabarani flebaw o minye ka do ka fo la se ko nyuma ala ko no ya anyero yi amina rabbi mabe ka chere au nganga na be wola ndesani yo ko la tigini ne ga sujuru tigi udo a cena muso itado damfara wi munun je wallahi mun ntado amemi mangutu ka minto ndesani ni ci uyere marhaba yusu ulu de ba mabe ka chere ala ka no yo funa yi amina rabbi jema so ga fo ka anga petni fo dake nanye dake fo ikado kejibe fo alhaji maraka chendo abana nanye ale fo ye ikado chebulo ale mafo gaba kuye misoro ka do alu ndaw fi dugudobe uya ke citoyen d'honneur de yendugu kejigon maraka chendo anakaka katlaka fo ko dugu aku deme anakaka wala sa dugu se ka yirwa chugo minan fa mi nyogonge ye misali di somasu ye misali di abana nyuma ba refere nyuma ba refere ndesani nanye alunda una ka jama kulufu maru sugoba ale fana na ka jama be ku ambu fu ndesani melekeni gara on sigi nyoy no yegiye ale ni buakari sako ani gi melekeni anga fuli bu fana e anga sécurité assuré fu ko mona akisha lere ambigla ga le funa fu abana bismillah Moro kumfolo ne ba di ma ajaranye amine ngamine ni nyamine mba mine ni barka ye mba mine ni ikado nouvelle horizon fana ye nouvelle horizon ni nya leta sa Patrick mba kono bi ibai ka fo ma fangablo nyama ya so olu ka kuna foni cherinsira uyan kuna foni fangablo nyama ni ikado julo ukanywa bismillah o minkera anga jamana julo olu ye jamakulu balla be mi mutu kungango kuma foni gu jorofa ku sogo doni ka fangablo nyama ya so segere ajaba lala okuma minye ka do premier ministre shogel ko kala maygaye wati mi usera ale maye ayu bismillah ka beni juma donye juankalo klenani ba flani mwani flasaina yusu ibaye jula uluka ikado jakuluba mimbe ko délégation de la plateforme des commerçants aywa mami tumu ka nyema yala ode Sheikh Umar sako ikado ka fo alena ka jamakulu usera ka do shogel fet mamina udona kumala ninga baro sigi bismillah okele ko okuma minye ka do kuma ere damne na uyuka ngani ya jira ka nyeshin furanje fangama deme ani deme kulu no ke ka nyeshi furanje fangama uka kokoro maddo kati kotige abada ani anga angulo masiri tabao muno mbe faso kuma bo kelela ikado jamana dogo nyewla no ye famae ku ka deme ti kotige ulu fanana wa sangani wati ubu kokoro maddo chuko kele fanana yusu ko minye ikado ka fo ko jamana mana barawo bara buluda jamana furanje fangama mana barawo bara buluda kulu julo kale kando ko ubu dema bara kelingina bela jelena tunu to kelena sabu ulu na yu kerefet mabe o kuma ibaye ka fo ko uye ikado nyangili eko ninge o koni mini obetali ke ikado nyangili la min tale do kanye shanga jamana ma na makeni hadama denya hakili naye na make chiere ka wati sharia kono o julo ya jira ka fo kulu yo koni damandado o kuma na ko minye ikado akuta bulwe ko sedewo ya sike atoy alatai nga aunga jamana ko mawnya na bike mi kati ko ye sabu ke julo ya jira ka fo ko ulu ko nga chesri ni wulika jo ko fembe farao ka
de fɛn de ti bɔ o la nka kuma in kɔnɔna la fana u ye laɲini dɔw kɛ dɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ laɲini dɔw bɛ yen maa mago ti ban u ko k'a kɔni ka d'u ye ko ka segin ka sugu jɔ sugu min n'an k'a ma ko sugu bulon n'a bɛ fɔ a ma ko marché rose Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ko ka sugu in jɔ kura ye ayiwa o fana tɛmɛnen kɔ ko min ye baganjulaya ye ko ka jula ye ko k'a dayɛlɛ cogo min na maa minnu kɛn bɛ ka laɲiniw kɛ n'o ye commandéw ye i k'a dɔn bagan bɛ se k'olu lasɔrɔ cogo min ko n'o kɛra o bɛ diya u ye ayiwa ko i k'a dɔn ko ka jɛkuluba fana sigi min bɛ dɔgɔdɔgɔnin feere julaw olu ka i k'a dɔn yala yala julaw ani dɔgɔdɔgɔnin feere julaw kunkanko kibaruya fɔ n'o bɛ se k'olu ka ko ta ba la ko nin y'olu julaw fana ka laɲini ye k'o ɲɛfɛ fangabulon ɲɛmaa ye fangabulon ɲɛmaa ko laɲini diyara ye a bɛnn'a ma maa kelen tɛ se ko la o kumana k'a b'u fo k'u tanu ni k'u barika da ko furancɛ fanga dɛmɛni ko olu y'a dɔn k'a fɔ ko julaw ma to kɔ n'o ye commerçants ye ko k'a sabu kɛ mun ye k'u ka dɛmɛ ani kɔkɔrɔma don damandan de y'a to jamana yɛrɛ jɔra sen ka fɔ ka se bi ma ko u ye dɛmɛ min kɛ h'a ka ja jamana sugu fiyɛ k'olu labɔ da dumuni fɛn fɔlɔfɔlɔw la hali ni sɔngɔ yakubalen don a kɔni ma dɛsɛ ko julaw ka fo o la ko k'u barika da k'u ka o cɛsiri k'o ma dogo wa gouvernement y'o lakodɔn u ye Cogɛl ko Kala Mayiga a ye hakililakunu kɛ ko i k'a dɔn nka furancɛ fanga k'a ka hakilina fɔlɔfɔlɔ dɔ ye jumɛnw ye laɲini ninnu bɛ taa ba la dɛ nka hakilina fɔlɔfɔlɔ min n'o yɛrɛ kɛra olu nakun ye k'o de ye k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ lakana ko o ye fɔlɔfɔlɔ ye jamana seleke 4 bɛɛ ka lakana jamanadenw ka lafiya an'u bolofɛnw olu ka lakana ayiwa k'o y'olu hakilina fɔlɔfɔlɔ ye o tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka lakilenni don politiki ko nasiraw ni an ka foroba cakɛdaw la k'olu sigi senkura kan i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye réforme politique ani institutionnelle ye o fana tɛmɛnen kɔ Yusu ko ka tila ka i k'a dɔn ko dɔ sigi sen kan n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye k'o kɛ ni hakili jagabɔ ani k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw ye bɛnkan sɛbɛn min ni a kun cɛra Algérie n'o o bɛ i k'a dɔn bɛn ni kelenya ani don da kelen fɛ ani bɔ da kelen fɛ k'o kofɔ ayiwa k'o bɛnkan sɛbɛn olu tɛna a lawaleya kun fɛ ten u b'a kɛ ni i k'a dɔn jateminɛ ni keguya ye cogo min na a bɛ se ka fo jamana la k'o y'u ka kɛta belebele dɔ fana ye a bɛɛ bɛ kun cɛ ni min ye o de ye ka kalata labɛnko ɲuman kɛ sɔrɔli t'i ye min na jɛlenya ni tilennenya la kala talen kɔrɔ kɔ o kumana olu b'u ka koso ni kasaw kuru k'o kɔni ye fanga furancɛ hakilina fɛn fɔlɔfɔlɔw ye nka u t'a to tɔw fana ka kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye k'a bɛ julaw fo k'u barika da wa u ka cɛsiri k'a ma dogo o b'a to an jɔ maa sen kan hali bi Yusu nin bɔra fangabulon ɲɛmaayaso ka kunnafoni cɛrin sira yɔrɔ anw y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli don ko ka gouvernement dayɛlɛ a bɛ dayɛlɛ o nka bɛɛ de ti to malidenw ɲɛna bilen o kɔni o banna pewu Ala ma arijinɛ ni jahanama dayɛlɛ walayi bɛɛ bɛ don o kɔnɔ bɛɛ ti don o kɔnɔ o ye Ala ta ye maanifin ta bɛ se ka bɛɛ labɔ dɔw yɛrɛ ka métier kɛra politique de ye ni politique ko yɛrɛ dabilala don min na olu tɛna métier wɛrɛ kalan a banna n'o tɛ politique hali n'a bɛ ɲali kɔni kɛ a na kɛ anw ta ma ko ye an ta ma ko ye a tiɲɛni de kɛ n'o tɛ Ala ka hinɛ kamalennin na a fatura a ma mɛn ko Daragɔ dɔnkilidala in Ala ka a bisa tuma min Moro kɔlɔsi tun b'a bolo Daragɔ ko Ala k'an kisi politique ta ka pɛrɛ ma ko ni politique kɔni bi k'i tɛ wuli dɛ i tɛ wuli dɛ ko ni fali y'i dasi i bɛ wuli hali mobili bɛ bin n'i ye i bɛ wuli hali avion ko nka ko ni politique y'i walo a tɛ wuli dɛ k'a ye dɔw walo k'u ye kitabu ni kuranɛw bɛ jigin ko ɲɛma sɔrɔ ko la a b'a tɛrɛmɛ kosɛbɛ cɛnin bɛ se dɔnkilida la nka Ala minindi dɔ ya Moro naduman di mɛ biyɛlɛ la Moro Ala k'an kunna ja a gora an b'ale ta Mali transition Moro ko an bɛ yɔrɔ min na ko an kana kɔsegin kɛ ten dɛ Moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin fasiriba Idrissa Mayiga Moro a ko min ye aw k'a dɔn kabini min an ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ n bɛ kalo tile 30 Moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɔnɔ k'a fɔ ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'anw ka jamana i k'a dɔn ko embargo min b'an kunna ko bɛɛ lajɛlen kun sigilen don n'a ye k'a fɔ k'a na wuli ka bɔ an kan Moro jaja hali bi anw ma Faransi dɔn min ye anw ma CEDEAO dɔn min ye anw ma UEMOA dɔn anw ma Union Africaine dɔn Moro awa min ye wulikajɔ min kɛra jenkalo tile 4 san 2022 a kɛra lajɛ min kɛra lajɛ o bɛɛ a jira maaw la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la CEDEAO ko tɛ bilen koyi min ye Faransi ko de don Mali kɔni kungo mana na CEDEAO ko tɛ dɛ a bɛ kɛ jamana tɔw ta ye CEDEAO ye n'o tɛ anw ta wa anw ni CEDEAO cɛ kɔni tigɛna nana kaban
Faransi ko de do moro min ye Mali ye min kɛ Faransi la k'a dɔn ko a yɛrɛ ka kuma ko mɔgɔ k'a kɛ to ko yɛrɛbaya min moro ni maa dɔ y'o fɔ ko Mali y'o min kɛ k'o de ma bɛn Faransi ma ni hakili b'a la moro a b'an dɔn en plein vol retrait la force Barkhane ani an ye ambassadeur Gweni min kɛ a bɛ ye bɛnkan sɛbɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ wolomasiri tabaw ka ko la an y'o o salo ka bɔ yen ni ko papier minɛ k'o fara k'a bila tasuma la an ye dɔw di furufurufurulaw ma ka feere k'a la abada foyi ti bɔ a la o n'a ɲɔgɔnna caman moro kabini o de kɛra sa min ye CEDEAO maaw ye Faransi na kɛ k'i tɛgɛ digi olu kan moro a ka dɔn CEDEAO min n'a bɛ se k'a fɔ ko Faransi ka ciden bɛrɛbɛrɛw baarakɛminɛw yɛrɛ de don baarakɛminɛw ko n'o tɛ ko hali CEDEAO jamanaw ko an yan'an ka se a don ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko tigɛ n b'a kɛ k'a fɔ embargo ye a na wuli ka bɔ Mali kan nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la a laban na nana ci bɔra yɔrɔ dɔ la min ka girin moro Faransi ka fɛɛrɛ min ye n'a kɛra Côte d'Ivoire ni Sénégal yalima Niger o n'a ɲɔgɔnna jamana wɛrɛ an ni minnu bɛ dancɛ bɔ an n'a fɔ n ko olu nɔ don moro nga a ye anw ni jamana minnu tɛ dancɛ bɔ n'o ye Nigeria ka taa se Ghana ma moro olu tɛ nanzarakan fɔ a donna olu de hakili la aw ka dɔn hali bi min b'a to anw ka embargo min b'an kan n'o bɛ se ka sinsin hali bi ko jɛlen don bɛɛ ma kɔni y'i tugu moro n'an b'o la ni Maki b'i sogolo k'ale bɛ taa kuma Poutine fɛ aw yɛrɛ dama dɛsɛ bɛ ka bɛn kula yan e kɛn bɛ k'i baden dɔ ɲangiya e bɛ taa farafinna kungo fɔ dɔ fɛ yen a banna nin tɛ namimaya da olu n'an kɔ anw ni Poutine b'an sigi ka to dun kuma la an b'an sigi ka vodka min ani sumusumu da fan bɛ tabari fɔ ɲɔgɔn ye a banna foyi ti bɔ a la tabari drasbuche moro bi Risila ale bi moro an n'olu kɔni bɛnnen don nka min ye nin bɛɛ lajɛlen digi bɛ Faransi la n'i ye se kɛ Faransi bi anw m'an bolo bɔ Risila la ni k'an tɛgɛ don olu bolo moro de fɔ a ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ kan o y'o o kuma ninnu de fɔ u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ kan ye ko n'i ma ɲɛ ko anw ka sanction bɛ wuli ko anw ka an ni Risila ka jɛɲɔgɔnya jɔ Faransi lasigiden o ka kuma o kuma fɔ ani ko dɔw fana ko premier ministre ko ka gouvernement ci ko ka kura sigi ka fanga bulon ɲɛmaa kura sigi ni ye mun ye kɔrɔlu ye anw dɔn hali bi ayi moro ni bɛɛ fɛn dɔ ni ye ka wali foronto dun n'i da di fo an ka k'an yɛrɛ ye de an dun kɛra o ye kaban o de bɛnnen tɛ maa dɔw fana ma moro wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko malidenw sigilen don min kan u ka dan dɛmɛwale ninnu si wa anw tɛ jɛn n'a ye bi anw tɛ jɛn n'a ye sini wa min ye a ka dɔn jɔnya juru ye k'o tɛ sigi anw da la bilen an bɔlen ko Ala ka wajibi anw kan wa Idrissa I Mayiga Agora ni y'ale ka fasiri ye ani minisima ka mandat ko o yɛrɛ dabilatɔ don awɔ an b'o ko yɛrɛ bɛɛ dabila bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a ye dusu bɔra sa a ye dusu bɔ ko tiɲɛ fɔ ko de don mago bɛ ONU na ONU ye mun dilan diɲɛ kɔnɔ ni tiɲɛni tɛ a banna Nations Unies yɛrɛ ɲɔgɔnna jɛkulu sitanɛ jɛkulu bɛ yen a banna a jɛkulu ɲɔgɔnna sitanɛ tɛ yen wa jate fila de b'u bolo ani giriya fila jate fila giriya fila a banna ni jate bɔra fa dɔw fɛ jate bɛ minɛ ba la nka n'a bɔra fa dɔw fɛ a bɛ kɛ tere ye a banna o giriyaw fana tɛ kelen ye Sarkozy yɛrɛ maa fa a bɛ se ka ɲɛfɔ wa e bɛ Bushilakaw bila Bush yɛrɛ maa fa Israéliens tɛ ka Palestiniens fa hali sini sɔgɔma mun bɔra a la ka taa Libi da walo ka sɔrɔ ka o degun sigi anw da la Amadu ye nin fɔ bɛɛ ye u y'a dɔn ko Amadu ka yeta ka jan ni tɔw ta ye u kɔnɔw ma Ala k'an bɔ a da ɲuman fɛ tabari fasire n bɛ tɛmɛ n'a ye Yusu k'a dɔn k'a fɔ musokɔrɔba ni cɛ b'anw ye k'anw to yen n'a ɲɛ tɛnɛ ye musokɔrɔnin ye o caman b'anw fɛ yan o kumana Yusu fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Turki ale jamana ɲɛmaa i b'a dɔn dɛ n b'a dɔn Erdogan a ye nɛgɛjuru banba ni Asimu Goyita cɛ ndesani a ko cogo di Erdogan n b'a f'i ye Erdogan a ko Asimu k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na jatigɛ wale kɛbaa fɛn fɛn bɛ yen ko k'a bɛɛ lajɛlen si tunu a banna ko jango ko dɔ bɛ an fɛ yan ko feto o feto in anw yɛrɛ t'o dɔn ja ko feto ko ka fɛɛrɛ kɛ o la ani jatigɛ wale tɔ bɛɛ n'o ye terroriste ye a banna o tuma na ale y'a dɔn sa ko an bɛ se sisan merci an tun bɛ se ka kɔrɔ koyi a banna fɛrɛkɛ de tun donnen don anw sen na k'an ka girin janfa juguman
e grand bese na ke ka green o green na ke panga purti de wallahi Dubai panga purti ndesani yusu ore ko madarasa ko se ngoni fere fona magudu de besa Dubai aide Dubai wa o be fa be febi sengoni ki sengoni fere shuya tere nga soro do feta kudo Dubai panga purti tu la itaro fa abike jabala jamana de nga tukono jamana nunde tagateli ibita la jey mi plaisista fere salfu manaje jamajigi na yijebe singon lagare de wala ma singon ba singon mi mani ja ene zari asigile te ikle dama do ka soroke wala jele mana jena wallahi ogmana yusu nindala yin na Erdogan fe ko mali ma nyama no asim goita e kaka je a chesiri ninda Umar Ongoiba ale ni fasiri bi ka do sorde Bamako kono sorde Bamako ko minyi ka do maliye ani ikado kafo a jamana wore munumbe na lulu chekai e ku kama yabuka kolodo katafe haka ja ko ani ikado Turki jamana ko anga jengo manyonya ka to bika kologiriya ko sabo Turki olu kale ka do foga jatige wale ke ba tigila mauko ko shiba o shitunu okuna yusu kuna fone munu yere ka suru sebena ko dogo kun laba temene ibai ka fo Turki president Recep Tayyip Erdogan Recep Tayyip Erdogan ale ni ka do Asimu Goita ukumana negajurula o negajuru kuma nu ucheba fly hakilna u fale Turki ani mali che jango nyoma ya okoka haka ja ani farafina bangu okonya ufanaka be mimbi talike lasilina ujirala ka fo juma temene be minye Turki jamana o jamana nyema o masunu ya kuna foni cherisira o de ni wala ikado ka kuna foni cherisira doka ko agence turque e Anadolu agence turque Anadolu kuna foni cherisira o de achari ka jira ka fo ka jamana nyema ni Asimu yo kuma tanyanda telefone ndani njugo ina o kuma na yusu ko o kuma nun ko nala iba Erdogan ay la nyini jumenge ko ka beto kale ka kokoro madom beto mali fo ka ta fo minkera amma deliga dabla wa ko ni fema faraka fenti voila ka be mali franje fanga deme gado ka tabulu la anni jatige wale ke ba tigila maw ni jadi maw keleli kola ka na mali deme o deme ko chenyi de o kuma na minyi ikado Ankara chebai ani aw nyere ka ba mako cheba ka kuma ko na la minyi ikado ka fo ko deme ka nyeshi ikado ko chama mako obeke ngala belebele do ikado jatige wale ke ba tigila maw ulu keleli kwe ko fo anga ikado ko de bampepeu ko jango Turki jamana jatige wale abulu fara dobe an fe ya ko feto o feto yi mali de yere to do o kuma na ko minyi ikado ka fo ko olube mali dugukolo kanya ga ku be barake uka ikado manyema do de tola minyi ikado ka fo kwe ko fo malika dansi go la jona ko feto ikado jatige wale ko ba kulujugu badi nga uka tieni ikado ka famba abe ure ka yoro la no Turkiye o kuma na Yusu kibai ka fo ko kuna fo ni nasira fe Erdogan aya jira ko itala ko ka laje uka fereke ko fana ikado o jatige wale tige wala man nu da wolo ka bo maliko no peu ko kuma na abe ikado la nyini minge ko feto vle ni ko jatige wale kulu tieni gela jugu baw ka be hakilla jigike ko feto yenye jakulu minye ko organisation terroriste Fethullah Gulen o Fethullah Gulen o ye ale reka sina doye uka jamana la no ya ka fanga sinaye Fethullah Gulen toroba min do ka le tunye wajuli karamo ye dine nasira fe ngale yi kwa dishi da Erdogan ka fanga la foka fo atuti ka ke o ikado ka fo fanga sinaye re agbelera no nyonche o kuma na ikado ka fo akafnye rome abikari Yusu agwana ikado Fethullah Gulen ale ya afse atama ye ukado ko mi kabi ba fulani tan nani sa ko Turki kele do ka le bla jatige wala ke ba tigila ma ka mina kono wa ka je kulu be jiya yoro la ko be o bebe ikado o jate kele de konnala o kuma na ku kembe kan nobne ke ako mandat dare international Fethullah Gulen ale retambi sigi fo l'Amerique jamana la ga na tabede kaka kulu ku be bara la kuyi ka bulu fara mi me malla ko Asimu Goita ko da wolo ka asogono minenge kene mamne abana so sabu ko munun vleni ye ko ma uka tieni ko dugoro wendi dugoro du kutu na kalanso de daile ko ga malifa be mine folo kasoro kana nu ka hakli nai ko kalanso tume wele ko college Horizon o college Horizon ko de Fethullah Gulen aleka ikado kalanso wi anaka jatige wale ke ba tigila ma ka kalangoro wi Yusuko Ankara ikado o mina la o be Ankara ka boloka bino ikado ka fo Turkiye gouvernement yo bla reka boloka ka Fethullah Gulen ka boshi alela ka sabuke kwa ka kalanzo insiginte nyumanka o kuma Yusuko fona temeningo kibai ka fo ko uye o yoro yelema ka ke ko fondation Marif de Turki dobe kurufinai awo dobe kurufinai o ye dakabana etaji bado fana takosaina kura joli
guturonda yɛrɛ mi guturonda ina awɔ olu de bɛ fana Turki o k'u y'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fondation Marif Turki o kumana k'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ collège Horizon o ko kalanso ninnu k'a bɛ Turki jamana de ka mara kɔnɔ wa a tɛ Fethullah Gulen tɔgɔ la tuguni o kumana i k'a dɔn Erdogan a ka laɲini a y'a jira Asimu na ko n'o sera ka kɛ k'a bɛ diya ale ye kosɛbɛ nka a y'o kɛbaliya t'a bali ka Mali dɛmɛ ko ye nka ni da wolona o b'ale ka dɛmɛ tɔ juguya a b'ale yɛrɛ hakili sigi Fethullah Gulen n'a ka jamakulu k'u ka bolofara min bɛ Mali la yan ko fɛɛrɛ ka k'o la ko jatigɛ wale kɛbaa kulu juguba de don ale bɛ fɛn min fɔ ko wa ko ali bi ko kumana ko Fethullah Gulen yɛrɛ b'a kunfɛ kalanso in minɛna la ko nka ko n'a ta bɛɛ ko i k'a dɔn musaka dili jatigɛ wale kɛbaa tigilama k'o fɛɛrɛ wɛrɛ b'a bolo o kumana ko Mali k'a lajɛ joona a jɛkulu min b'an fɛ yan an ka a gɛn ka bɔ an fɛ yan an ka k'o ban ko jiri k'o bɛ kɛ i k'a dɔn Mali ka ɲɛtaa bɛɛ lajɛlen na k'ale sewara an bɛ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw kɛlɛla cogo min ko Erdogan ko k'a nisɔndiyara la kosɛbɛ wa k'a b'an ka jamana a hakili latigɛ k'a fɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko jiri de bɛ k'an ka jɛngoma ɲɔgɔnya la ko fɛn ti bɔ a la nafoloko sira fɛ julaya sira fɛ lakana sira fɛ ani ko caman wɛrɛ minnu bɛ yen o ko fɛn min ye i k'a dɔn don n'a nataw la ani kalo nataw la ko kɛlɛkɛminɛnba Turki bɛ n'o di ka taa Russie la bɛ na n'a ye anw fɛ yan nɔ minnu bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn Russie la ka dilannenw ni Turki yɛrɛ ka dilannenw ye ko drone b'o la blendew b'o la awɔ ko dronew b'o la blendew b'o la minnu dilanna Turki ani Russie la ko ni kɛlɛminɛnkuluba bɛ kɔfɛ ka na ko jatigɛ wale kɛlɛ ko in ko olu b'anw dɛmɛ a la fo ka taa fɔ ko ɲɛ sɔrɔla k'u la don min na o tuma na jamana ɲɛmaa fila ninnu ka kuma falenfalenninw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi Goita ni i k'a dɔn k'a fɔ Erdogan u y'a jira k'a fɔ k'u da sera fɛn caman ma ayiwa nka kologiri o ye lakanako ni i k'a dɔn lakanaminɛnko ye Yusu ko minnu bɛ sanfɛ o minnu bɛ duguma o ko nin bɛɛ de bɛna kɛ ka baara kɛ o kumana ko sanfɛla yɛrɛ ko Mali mago b'o la kosɛbɛ jango drone ni pankuru ninnu k'an ka jamana a dankun bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi san kalo 12 i k'a dɔn k'a fɔ tile mun mɛ kɔnɔna la k'an mago b'o la kosɛbɛ wa ko nin dɛmɛ ninnu k'o bɛna kɛ anw ka i k'a dɔn k'a fɔ kunnawoloko ye jango turikikaw ka drone k'a mankutu kɛn bɛ ka diɲɛ lamini bi k'a jɔda yɛrɛ yɔrɔ caman na wa ko n'a anw fana y'a sɔrɔ wa k'o bɛ kɛ tare Mali faama bolo dɛ n'o y'an ka larime ye wa Syrie min filɛ nin ye Libi ani k'a dɔn ko Karachi o Akaraba o bɛɛ ho Akarabak ko olu kɔnɔna la k'u ka drone ninnu ɲɛci yira ye san laban ninnu kɔnɔ wa k'a kɛlen don kunnawoloba ye Turki jamana yɛrɛ bolo wa ani bolomada yɔrɔ belebele ko pankuru minnu don maa ti don a kɔnɔ nka a bɛ taa ka tiɲɛni kɛ ka segin ko ma kɛ ko nin kɛra i k'a dɔn dɔnni yakuyali ye Turki n'o ye technologie ye wa ani wolomasiri tabaw Turki jamana yɛrɛ tɔgɔ la ani maa wɛrɛ minnu mago b'a la wa anw mago b'a la a bɛ sɔrɔ a kana izinu fana jɔ awɔ Turki bɛ Faransi ye hali bi industrialisation Faransi ye jamana de ye an ka sanu de wula ɲɔɲalen do yen n'o ye corona sanu de wula ani musokɔrɔba furu ni i k'a dɔn grippe de singe a banna Yusu an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Moro soir de Bamako ni y'ale bila ne bɛ indicateur ne b'ale ta Tafari Moro ale bi a fɔ wa an ka douaniers ye tɛgɛrɛ fɔ an ka douaniers ye Moro awɔ k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ ani sababa bɛnna bureau des enquêtes awɔ k'a dɔn olu kɔni ye camion ta ani 4 siga kun gɛlen don minnu na u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'u lajɔ Moro Flameru hukumu kɔnɔ wa Flameru hukumu kɔnɔ na n'o ye Forodi Forodi cogo man di ale man ɲi Moro min ye Ala ni an ka douaniers olu ka kɔlɔsili n'u ka wulikajɔ ani kunnafoni min n'u y'a sɔrɔ u ye kunnafoni u y'a sira lataama camion ta ani 4 Moro u taara ka t'u bolo da a kan o kɛra sebiri don ani dimanche don kalo tile 4 ani kalo tile 5 juin kalo san 2022 Moro direction olu ka kunnafoni a disira dɔ fɛ Moro olu ye a jira k'a fɔ nin ko min kɛra Moro a kɛra ni wulikajɔ ani awa min ye ko ɲɛdɔn ye n'o ye professionnalisme an ka douaniers fɛ Moro k'a dɔn wulikajɔ k'a ni sababa bɛnna Moro jaja aw k'a dɔn tulu dɔ tun bɛ ninnu ko awa ani minɛn wɛrɛw u bɛ bɔ n'a ye awa kɔdɔ wara de ni kana n'a ye anw ka Mali la bon i b'a dɔn fɛɛrɛ olu ye dayɛlɛ wɛrɛ ye daw tugulen tɛ yan olu y'a yɛlɛ wɛrɛ yan k'u bɛ bɔ sira jugu fɛ Flameru sira duguma sira ka ca dancɛw waralen don a fiɲɛ ka bon a fiɲɛ n'a bonya Moro an ka douaniers ka wulikajɔ ka bon n'u ka fɛɛrɛw ye
abe hakli jigi mame dukarala ande sani mon para ma abana nunu mona barake gateme ne sani ani seketa douane nyamaw yere korom so kata se mumuni dambele ma yere korom so ngbe ko jene ba kone ubebe singla fien bola bi ubebe singla fien la ka douane befu abe mura chena mzo tantia wa jara douane na afana be singna fien bola bi muro awaminye douane we wulika joke ni minanu tulu mindo muro awani tulu ni amajate na dona jamana kono abseka na ni chieni abinye abseka na ni awakado bada suku chama ni mawya mi kasoro amalla jani nga sege muro abena ni biendimi abena ni dusukundimi wa minye awakado abena ni kulusi jalla gosi o duchi kana idaso jamana chi redo duchi di kana duchi muro abena no bela jele o konna na anga douane oluka me ka wulika joke fa be ni awakado kerefe merodo ka fo ka bido jamana kono muro oluko ni uko bara nyodo fe minye awaka directeur bayre no ye Amadou Konate aye awakado kuma boka bikosaina ako awaminye oluka kele dorate awakado minye maluka kala dugoi minye mali absika wuli sanfe chikomi mali nyeta bisabati chikomi wa baraka ke akechola muro awaminye kamyonta aninani muro hikado nunu anga douane utara to mine kwa kera kuna jaye koi minye nunu ntebe na kodo warfe muro awani douane raka ko kunte miye réseaux sociaux la ako uka fere bela jere gumbina che bon mo ku ka gansete réseaux sociaux ko nyire ne ma fiyo magonya sociaux magosa sociaux ta tien soso ni be réseaux ina wallahi ukani ngodo dabla sa ala nga gouvernement ko de ko kuna fondo be ka be ali kele re chiema abe kele chiema o mayu abana anga jate mne kuna fondo goni kadi mai sanga chieni kuna foni mainde muro awabi réseaux sociaux ukado no okumna ningoyen ka kodo mbalana de ngamiya anga douane awamanyema ka kangarda ani aye fere munu ndige ani douane fere min tiga no awakado miye umunu besekateli ke muro taraka tu tegeda ninga miye awakado mobilita aninani muro awamiye to saba kolu fana kono nendo goy oluma frontière teme bolo utina bli wa koro arga udnu teke dawga olu beni meka nawa muro ado ko ke bise kula ka jabana ke meke gadda so ko ja ko nyime ma wa muro le vieux nyamaguji muro ka dugula awakado miya anga douane ma nyama muro ku ka fu ka bara ngonnana muro awakado nyerala transition ma nyama ani transition awakado aka nyeta minye jamana awakado aka soroka sigi aka soroka kolojo muro ko bina ni soro tieni ako oluti jena bi uti jena siri ko ambargo banga miye taju ko fana banga no gele be nyebela jeleka muro no tamana ka boy miye awakado fenwarawi olu gele banga na fara ko nin gele suku fana kana do anga jamana kono rishu ni ikrenyo ngani kelena ka bi geleya adu farao ko ni kele madda so dala nyebe ba kololo so abana dango baloko sirafe munu ere balo glome alikama lo luwe kule damne kaba abana luwe kule damne kaba an guna gari nyoni kaba ba mfe amfulo abana muro upma douane ma nyema aka wolele kado alibi miye awkado ka reforme tablo la ko nimbala de minye femun mamunu me flameruke we ka ngana munige miye damse ka karola chukomina jula munu sigile tiɲɛ ka abe dangaro luga sorola awo wa anw yɛrɛ mun ye da dumuni fɛ sanbaw fana ye an ka kɛnɛ abe dangaro la o ye fɛ ko ma abi timinanja o fɛ ya ayi fɛrɛ bɛ kan ka tigɛ k'o lasa rédaction ni olu ka fasire indicateur de renouveau anya samaka bo ale kono bi sugula ta bi ke wa an ka taa sugula an ka taa ala ka kunaja kunaguya te kunaja min kɔfɛ moro mi groupe commerce abla mega anga fuka wala nyuman don mi anga madam Mariam Diallo Jerry Flash nani Jadara Sinani bugu bo ani bugu turu ani buguturu oui Mariam tay ba Diallo tay buguturu ni bugu ka buguti ka fliere ale reta bugute to rock le bugu turu rock kura amenya anga chokoroba kaiba jabate muro kaka do kanye kata franjai sibiga mama national fasiri amene Grand Frère National an famana ale yɛrɛ ma ko plan Keita ande sani ani bubula
Bubula. Ale fana grand frère national do. Abana. Umar Keita anga foli baye. Ambe soro ka do kunafoni kono. Ni indicateur de renouveau en ba leta. Ni indicateur de renouveau ta. Ni ndamandinge ndama mi ngono dugu jugoro fe mi mboy ko lithium. Lithium mi ka do gulamina. Gulamina lithium ki ka do ka baraw aboli re ko obolo dale do ka bla sanflala. Yusu ministre mi nyeshine dugu jugoro nafoloma. Ndi aneji no ye lamini Seydou Traoré ale ni kado directeur régional mi ni kado afo no ye kado Leo Lithium Limited olu oye kado ntamambo chageda doye olu kama nyama juma temene juengalo enkle saba ba flani mugane flasana yusu iba ka fo ku tara ikado brigade mfolo da ni mi ikado ni ntamambo ndamandinga a brigade mfolo mi no bina nyeshi ikado lithium obolima gulamina alebe buguni o marabolo konnala yusu ko kumana ka bara wera diramne ni ima no ye ikado adugo jugoro fe boli obolo dale do ka bla sanflala Yusu mi ye kado ni kuna foni kado kafo ajamdene ale de ya fasiri indicateur de renouveau konnala amega to ni jama fe Femi ye kado directeur général Leo Lithium Limited ale ya jira ka foko ni barabulu dale mi minake ko farafi ejien re bangunga ko na damne na ko malibe joro duru na de taningola ko malibi ya joro duru de konnala no top 5 mondiali o kuma Yusu ibai ka fo nanga ni zamandiga ndailela adola ko abna ke ka don na fama fembaye haka jani Australia re ibwalawa kan anyu anan damandinga batna yejien fanshife Allahu akbar awo yende sani Australia ko ni amma munun demana olumania bon nyine no kumbe fencha manga ma afamba kunye sanu ne petrol di lithium no ni boxi ni magnesium no ani charbon no ani ikado kafo imoro do wa imoro di ani atonu no ko tera feno de o de be téléphone fana fenu ngoli cham fana be ke ale fana be ke téléphone batterie ni ani batterie mobile très bien abana ale de do ala avion batterie voilà ça ali charge nous awana ni nu fana ko jugu kana mbotike eki kepe usa tan fana be ka dawal do de lave ka blasini masini ye avana ni ayi no dige kauna u mena dawal tige lanka ni hakli be ministre la ministre ka intervention akoko fempe dugura na fulula ni akanga nyini chugum abi nyininte wala sa maldo musika tunobo ayre kan taji to kan be nunu de nyini dro abana be grimbe taji ka wataji wo jamana na balaw man no de be taji no fe anga le to ifolo anga nu nyini nu de jiere labana barakelawi abana awo bi mataji la barala mesane yusu ibai ka fo ko mi ka do ni Australia bwala ko malikan da mandiga nyonta na jiye kono kambi ka do joro duru olu konnala aka ja mi ka do ko ni fe munum bleni kwa abina ke ka do jiye maga la nyini mi no ye demandi ka nyeshi lithium koma kan joro bina bunya ola ko sebe ka sabu ke mi manga du kolo jukoro ya akanga jiye ma labo o kuma ko mi ka do ko me abe fo mi ma ko sopu Spodimen ale de ka do lithium ire afenye mi ni okanga bara nunge okuna Yusu ko gulamina aywa buni marabolo konnala ko ni yeni vein ko fo kale de be ka do bolifeun no ese na ni manfeunye o batterie électrique kale de be ke ko gla wa ko jie mabe mago bola wa ka unyere time se ga jie be so kwa anyere ba anyiro ta sorala kwa ka be ke sababu ye jie kala ya ba mi be ko réchauffement climatique ko ka belebele fana bo ola ndesani awo anwe Yuzu okumana ko min ye taxi we ko bina sebe korosara mali atike na fo korole nunjugo ko mi mana njambo dawtige soro ni soro mulo soro dodantike de timguri ko kariba o kariba no soro la o ba do ini mi ngaga ko di ma kuma ko taxi chama mina dim malima ka sabuke muye ko sanwosa ibai ka fo ko ni chage dai ka be imposara o lampo biti jojolila be mi gouvernement be min di oma abiti jo ka do dollar war million bisaba ani sabala o biti jo anga sefo war million yari mugana kalo ko obisara gouvernement ifolo oye ikado awuroblanjila e o minye actionnaire we mununga buruburu fana donné do akula ni ulu fana be soro nyini ko ulu fana ka buruburu na du uma ukala nyini mi ko na du mo no haka min kaka ko ngaka be glofe jumena oye minye spodimen o songo o yeleni na jigini abe glo de la sugufia la de ko sabu sugufia songo jiga yelenga jigi o ti ma se ko ye o kuma na soro be yakuba ni songo yelena absika jigini songo jigina
kumana ko nga bɛɛ b'i ta sɔrɔ o fana tɛmɛnen kɔ Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin mini min filɛ nin ye a dɔ la k'a bɛna kɛ sababu ye lambo si wɛrɛw fana bɛ yen minnu kan ka sara ko retenue sur les ressources ani TVA ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka sara ani taji n'o ye carburant taxiw ye ko nin bɛɛ kan ka sara wa o fana bɛ dɔ fara dɔ kan o de b'a bugu ani maa minnu bɛ taa feere kɛ u ma o fana ye sɔrɔ dɔ ye o fana ye sɔrɔ sira dɔ ye o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko sira caman bɛ yen Mali bɛ se k'a ka sɔrɔ kɛ min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni olu yɛrɛ fana ka bɔnɛ ye o kumana ko min ni i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ se ka joli de di min ye dollar wari miliyɔn 50 ye i k'a dɔn k'a fɔ l'américain ka dollar wari n'o bɛ bɛn anw ka CFA miliyari 30 ma san o san o bɛ gulo taxiw i k'a dɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛw la minnu bɛ yen n'o y'a komisɛnni tɔw ye hakaja baara taabolo fana ko o k'a dɔn k'a fɔ o kuntala janya ko i k'a dɔn a jate bɛ bɔ o fana fɛ Yusu ko yɛrɛ k'i bɔ yen minisiri min n'o y'a ganti ani dugujukɔrɔ nafolo ni ji o ko ɲɛnabɔ minisiri ye Lamini Seydou Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye ko nin kɔni i k'a dɔn k'a fɔ baara bolodalen min ye ko nin ye ko belebele ye an kan k'an cɛsiri min na nin ka kɛ fɛn sabatilen ye k'a bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ musaka donna kuraw i k'a dɔn olu bɛna n'u ka musakaw bɛna Mali la ka n'a don nin baara in na ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ a dɔ la ko dugujukɔrɔ nafolo wɛrɛw bɛ yen maa wɛrɛw na ɲɛkin ka kɛ o fana bɔli kan a bɛ kɛ jidi ye i k'a dɔn jamana ma hakaja ko bayɛlɛmanti minnu bɛ yen n'o ye énergie renouvelable ye ko a jɔda ka bon o la kosɛbɛ diɲɛ sosigi la o fana k'i bɔ yen ko nin ye i k'a dɔn ko belebele ye nin ye bolomadayɔrɔba ye Mali bolo Mali bɛ se ka i k'a dɔn min tɔnɔ bɔ fo maa wɛrɛw k'a tɔnɔ bɔ an fɛ a dɔ la ko i k'a dɔn ni nin ko daminɛna ko min ye i k'a dɔn baara yɔrɔ yɛrɛ jɔli ye ko o baaraw de bɛna kɛ fɔlɔ o baara yɔrɔ jɔli n'o ye usine ye k'o jɔli senfɛ an ka maa ɲɛmaaw ye u kantigɛ da jira k'a jɔli k'a baarakɛlaw bɛɛ bɛ bɔ sigida la sigida min ni baara in yɛrɛ bɛ ka kɛ yen wa i k'a dɔn k'u ka jibondow ni ji sanuman sɔrɔli o fɛɛrɛ fana tigɛ a sigida maaw ye a tigɛ tɛ an nana dama sigi ka taa ten dɛ wa sirabaw ka dilan minnu bɛ don ni jamana ni sigida maaw u ka nafa n'u ka tɔnɔ kɔnɔ minisiri a y'o yira i k'a dɔn an ko kɛ ɲɔgɔn na o kumana min ye mini ni ji ani i k'a dɔn dugujukɔrɔ nafolo o ko ɲɛnabɔ nti ni ji ani dugujukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabɔ minisiri ye Lamini Seydou Traoré a tilala k'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a b'a fɔ entreprise in ye ni baara fana banna ko usine jɔra k'a ban baarakɛla kunfɔlɔw olu bɛɛ ka ta sigida la yen nɔ yanni maa wɛrɛw ka n'u feere k'a la k'o fana ka kɛ i k'a dɔn a nafa dɔ ye sigida denmisɛnw ani sigida maaw ma ko ka tila ka mun ɲini u fɛ nin si tɛ a bannen ye a bayɛlɛma yɔrɔ lithium yɛrɛ bayɛlɛma yɔrɔ an fɛ Mali la yan k'a kɛ maa magoɲafɛn ye yan'an ka a bakurunba donni ka taa kɔ kan k'an bɛ taa bayɛlɛma ka na k'a ka d'a ye o dilan yɔrɔ fana ka kɛ raffinage k'a dilan yan kɔni ko transformation voilà o kumana Yusu o kumana ko projet min bɛna kɛ Gulamu na n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ ani yɔrɔ min ni ɲɔgɔn ani jɛkulu min ni ɲɔgɔn cɛ ko jiri k'o bɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ n'o ye Leo Lithium Limited ye ayiwa ko an ka jɛnkomaɲɔgɔnya ko i k'a dɔn ko maa wɛrɛ fana b'an dɛmɛ a la n'o ye Gafin Limited ye o Gafin Limited min filɛ nin ye Yusu ko olu kɔni ye sebayatigiba de ye lithium baara la diɲɛ bɛɛ b'olu dɔn o kumana k'u jɔda ka bon wa dɔnni b'u la a minɛn b'u bolo a musaka fana b'u bolo ko min ye dɔnni karamɔgɔw ye ko expertise technique olu nana ka n'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ni cakɛda in fana ye n'o ye Gofɛn ye k'a bɔli de ka gɛlɛn ko n'o tɛ n'a bɔra wa k'ala tɛ jɔ k'a julaya fɛrɛ b'olu bolo wa clients b'u bolo ko bɔli dɔrɔn de ka gɛlɛn wa olu fana n'an b'u sigi a ka bɔ dɔrɔn an k'a ta ka taa n'a ye a bɛ fɔ min ma ko Spudimène ayiwa ko n'o bɔra Gulamina a dɔ la ko Mali bɛɛ bɛ bɔ a nu ma ta kuntala min ye usine kuntala ye o bɛ t'i jɔ kalo 24 n'o ye san 2 ye a musaka i k'a dɔn CFA wari miliyari 160 o bɛ don a la ayiwa min ye i k'a dɔn a si yɛrɛ kuntala ni a bɛ se ka bɔ ka si min kɛ ka caya n'a caman bɛ sɔrɔ san 21 dama in b'o kɛ k'a sɔrɔ a ma wo wali o yɛrɛ o t'a wolen ye dɛ o ye sɔrɔba de tɛ k'a la tun san 21 a si y'o ye o b'a jira k'a fɔ ko an ka sɔrɔ la 100 jɔlen na ko i k'a dɔn k'a fɔ 1 a n'a kunkanfɛ 45 a b'i jɔ o yɔrɔ la k'a bɛ fɔ min ma ko oxyde de lithium k'o jɔda k'a b'o de fa anw fɛ yan nɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn a tago fɔlɔ ye ko usine kɔni bɛna i k'a dɔn lithium baara min boloda Gulamina Yusu k'a a bɛ kɛ ni i k'a dɔn lithium qualité ɲɛnamaw de bɛna bɔ yen wa ko oxygène lithium ko min fana bɛ sɔrɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ nafa la 100 jɔlen na 6 o kumana Yusu ko hali nɔgɔ kisɛ 1 k'a t'anw ta in na
k'a fɔ ko ɲama ka ca la wa ayi ko kuma t'a la wa bayɛlɛmali k'o bɛ taa kɛ fɔ Siriwa jamana de la o kumana k'o Siriwa jamana fana na ko société min b'a bayɛlɛma ye o de ye GOFEN ye k'olu fana a ɲininen d'u fɛ k'u ka a bayɛlɛma yɔrɔ jɔ anw yɛrɛ fɛ yan a n'a mara yɔrɔ wa ko nin ko min filɛ nin ye ko batterie électrique ko o qualité ɲɛnamaw de bɛ dilan n'anw ka lithium nin ye o kumana ko an bɛ se k'a fɔ Ala ka nin ko kɛ ko sabatilen ye Jamutɛnɛ nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur kɔnɔ o ka bidon boli min jama an fana b'an ban ka fo an b'a tigɛ Ala k'an kunna ja i n'a fɔ Poutine bɛ ka gazi tigɛ o la cogo min na a banna dɔ dalen bɛ a seri fo ka taa a kɛ kogo la k'a seri kɔnɛnɛ don enquêteur an b'ale ta min ye GDCM Moro awa min ye dɔw kɔni bɛ k'u ɲimi ni société min filɛ nin ye Modibo Keyita ni a PDG don n'ale a bɛ k'a dɔn grand distributeur de céréales du Mali Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa maa 7 bɛ yen n'o ye chauffeur 7 ani magasinier 5 Moro a bɛ k'a dɔn k'olu kɔni a bɛ k'a dɔn olu ka ko a gɛlɛyalen don nin baarakɛyɔrɔ la kosɛbɛ kana fɔ dɛ Moro min ye a k'a dɔn jalaki min n'o tan bɛ k'u sɛgɛrɛ Moro ko ye a k'a dɔn détournement ye dɛ Moro o tɛ ɲagami ye wa Moro awa min ye ni dandɛmɛ wale min filɛ nin ni a k'a dɔn o tan bɛ k'u sɛgɛrɛ Moro i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Fasiriba ka fɔ la ko Alu Badara Dunbiya ye a ko awa min ye GDCM a min engrais awa transport ani CDT Moro awa min ye ni jɛkulu ye u kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye nɛrɛ kɔrɔ kɔni ɲiginnen don min ye a k'a dɔn magasinier minnu bɛ yen n'o ye Buguni Sikaso ani Ɲɔnɔ a k'a dɔn k'olu kɔni welela min ka dɔn inspection du travail Mɛkalo tile 30 Moro a k'a dɔn min ye Buguni Mamadu Sidibe min ye Sikaso ye o ye Alasani Ganaba ye Moro olu kɔni jalaki tan bɛ k'u sɛgɛrɛ k'a fɔ k'u ye a k'a dɔn min ye filijuguba kɛ baara taabolo la min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna k'a fɔ min ye a k'a dɔn gɛlɛya min b'u sɔrɔ n'o ye a k'a dɔn ɲagami dɔ don n'u ka sɔrɔ la Moro k'u na wari sara a k'a dɔn min ye GDCM ye Moro o ka fisa ni prévenir Moro min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛɛ n'a ta Moro a k'a dɔn min ye magasinier 3 minnu filɛ nin Moro ko a k'a dɔn olu minnu bɛ yen ko fɛn ma ye olu nɔfɛ ko dutigiw dun don u bɛ denbaya de fana balo Moro k'olu fana a k'a dɔn gɛlɛya tan bɛ k'olu sɛgɛrɛ ni GDCM a maa ɲɛmaa fɛ Moro chauffeur minnu bɛ yen n'olu ɲuman ye ko la i k'a dɔn ni gɛlɛya fana tan bɛ k'olu sɛgɛrɛ Moro magasinier a ka dɔn ni olu dɔw y'u jɔ a la k'a fɔ awa min ye maa 2 baɲɔgɔn ko min dara olu kan olu jɛnana u b'a sara maa 3 minnu bɛ yen Moro gɛlɛya kɔni ma ta k'olu sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ kɛ mun ye k'olu nɔ ma ye ko la min ye chauffeur 7 minnu bɛ yen Moro chauffeur 7 a k'a dɔn olu ka ɲɛta o dan bɛ n'ole kun Moro olu ka baara dan bɛ n'ole kun yalima a k'a dɔn Modibo a na wuli ka jɔ ta k'olu fana sɛgɛrɛ wa ni nafolotigiba in Moro a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin gɛlɛya de kɔni bɛ yen bi dɛ wa Moro Keyita a k'a lajɛ maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'olu ɲuman ye ko la min ye u ko olu segu u ka hakɛ kan a k'olu mago to nka Fasiriba ko walasa olu ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ olu ye wele bila cogo sugu bɛɛ lajɛlen la walasa awa ɲɛfɔli bɛ se ka k'u ye u ka wele a ma jaabi Ndɔma ma sɔn ka taa a Ndɔma nɛgɛjuru ta i k'u jaabi nɛgɛjuru ta i k'u jaabi ni ma fɛn fɔ a tɛ faamu a banna Moro o tuma nin sɛbɛn Alu Badara Dunbiya ni y'ale ka fasiri an y'a bɔ enquêteur kɔnɔ Alu Badara ni y'ale ka fasiri bila ne bɛ le républicain ta le républicain i b'a ye k'a fɔ ko lajaba min bɛ da an balakaw kan a ma ɲa min ko an balakaw olu bɔra ni ka i k'a dɔn farifanjugu bɔ ni ka ŋɛɲɛ ɲimi k'a jira k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'a ye ko lajaba min bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma a dɔ la Bamakɔ musow bɔra ka taama taama in ma kɛ ni tiɲɛni taama ye a kɛra ni k'a dɔn k'a fɔ dusumakasa o jirali taama ye jumadon juin kalo in tile 20 tile 3 22 san dusu i b'a ye k'a fɔ musow bɔra ka taa i k'a dɔn ndomokun min bɛ yen n'o ye mɔnimade pɛ ye o kumana Bamakɔ ye u taara ɲɔgɔn lajɛ o kumana ka yira k'a fɔ ko fɛn min jɔnni y'a labɛn jɔnni y'a taama in labɛn musow kɛ musola an balakaw a fanba ye Kadi ye an ka association Kadi aw ka ɲɛmaaba an ka ɲɛmaaba tiɲɛ yɛrɛ la
y'a jateminɛ a juru an bɛ ka to yiri jaba Yusu o tuma an balakaw k'u bɔra ka taa ma juma tɛmɛnen ayiwa i k'a dɔn nkalon tile 3 2022 san yɔrɔ min bɛ yen n'o ye fɔ monument de la paix Bamakɔ yan nɔ u taara fara ɲɔgɔn kan yen k'a jira k'a fɔ lajaba min bɛ ka taga an balakaw sɛgɛrɛ i k'a dɔn ko a tɛ bɛn u ma bi a tɛ bɛn u ma sini a ka ja ko kalo tɛmɛnen i kɔrɔ ko min ye i k'a dɔn lajaba k'a yɛrɛ yakubayara kosɛbɛ fo ka nibɔ sɛbɛkɔrɔ kɛ o kumana musolaka fɛn fɛn ni bɔra k'a bɛɛ lajɛlen furu kɛ walama u jɛɲɔgɔn de y'a u nibɔ walama u masurunyama o kumana u y'u kun dɔɔni u y'u sogo dɔɔni ka taa i k'a dɔn cité administrative la Yusu u taara ka taa i k'a dɔn u ka sɛbɛn ka taa jira nka a kɛra i k'a dɔn n'u ka disɔgoya jirali ye minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don kiri ani maaya josariya ni hakɛ olu lafusali ma a n'an ka jamana tamasiyɛn olu kɔlɔsili ma Mamadu Kasonge o kumana k'i k'a ye k'a fɔ ko u taara sɛbɛn di ale ma a kɛra maa jumɛn ni jumɛnw ɲɛna yen nɔ o y'a sɔrɔ i k'a dɔn Madame Sidibe Dede Ousmane ale bɛ yen nɔ o ye kalan minisiri ye ani k'a dɔn Funɛ Kulubali ale ye minisiri ye min ɲɛsinnen don muso denbaya ani k'a dɔn denmisɛnw olu ka ko tali la bala Fune a bɛ sɔn k'a mɛn fana a bɛ sɔn k'a mɛn dɛ baba ne sɔn k'a fɔ Fibi da ɲɔ ɲɛ b'a la sɔrɔ wari tɛ min na o kuma fisi tɛ fanga la o mana Yusu hali n'a cɛ ma sobiye tabilen a dɔ la ndala kuma tɛ nin ye ordre y'a bolo ndafa sebo o mana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Funɛ Kulubali ale y'i k'a dɔn musow denbaya ani i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw olu ka ko tali bala o minisiri don ani k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn kiri minisiri ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ko u taara u sera ale ma cogo min na u ko k'u jigi y'an ka jamana kiri ye maa minnu bɛ ni lajaba in bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ n'o ye maa bɔnɛnenw ye i k'a dɔn ko dangasigi ala binganiw o bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ jala ni tafe bolo ko nasira la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ lajaba wɛrɛw bɛ ta k'u sɛgɛrɛ hakaja denmisɛnninw o tɛ cɛ la o tɛ muso la ko lajaba bɛ ta k'olu fana sɛgɛrɛ ani jagoya furu den tan ni furuli k'a sɔrɔ ala ma kɔkɔ Yusu o k'i bɔ yen nɔ fɛn min i k'a dɔn lajaba wɛrɛ minnu n'o bɛ ta ka ɲɛsin i k'a dɔn npogotigininw ani musolakaw yɛrɛ kan ko a sera dan na sa musow de bɔra ka ni jira i bɛ se k'a ye u ka bandiriw ni finikɔnɔw na ani kumakan minnu tun b'u da i k'a dɔn ko lajaba sera jɔ ye k'olu de bɛ i k'a dɔn bange kɛ olu de bɛ nima bange k'olu ni man ka to o kumana olu minnu bɛ nima bange olu yɛrɛ ni man ka to i k'a dɔn manamana la tuguni ko toro c'est toro ko dantɛmɛ wale sogo ka kasa musow ye nin de fɔ ka bɔ ka taa jira i k'a dɔn minisiriw ani i k'a dɔn kiri tigilamaw la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'olu bɛ Mali de nɔfɛ Mali min ni lajaba tɛ ta ka muso sɛgɛrɛ a Mali in kɔnɔ bingani tɛ ta k'u sɛgɛrɛ dan tɛ kari u la ayiwa ko muso ye an baw de ye an balimaw don an tɛnɛmusow don an terimusow don an dɔgɔmusow don an kɔrɔmusow don o kumana ko an yɛrɛ furumusow fana don o kumana ko n'an bɛɛ ye nin bila an ɲɛkɔrɔ ayiwa ko lajaba jugu min bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ Mali la ko dɔnna b'o la k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn u ka kuma ye o kumana ko karisa ta tɛmɛna ko dakun bɛ jɔn na ni bɔ kɔni ani lajaba karisa ta tɛmɛna dakun bɛ jɔn na e wa ne wa olu wa ɲininkali to min sigira ni ne tun b'an balakaw da wa ni ne tun y'u ka kumakan ye ka taa i k'a dɔn maa ɲɛmaw fɛ yen ko ka wuli ka jɔ kɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn ka faamuyali lase maaw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko lajaba banbali min bɛ ka ta ka musow sɛgɛrɛ f'a bɛ taa wolo nibɔ la ko i k'a dɔn k'a sera dan na sa fangabulon ɲɛmaw y'olu de wele ani k'a dɔn marakɛbaw nin waatiw na furancɛ fanga marakɛbaw maa min tun bɛ ninnu ka ɲɛmaaya yɛrɛ la n'o y'u ka kumasentigi ye o ye Madame Mayiga Sina Damba ye Allahu akbar yaro kadi ale ti ye sina kɔrɔ kosɛbɛ ayi ale ti o kuma Madame Mayiga Sina Damba ale i k'a dɔn minisiri kɔrɔ don ale de tun ye nin taamala ninnu ka kumatigi ye o kumana a taara jira i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔnɔna la Yusu k'a bɛɛ lajɛlen mada ko k'u y'a kɛ kun min na i k'a dɔn k'u farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni juin kalo tile 3 in ye k'a kun ye ka n'u ka dusumakasa yira ani ka kulekan bɔ jigitigɛ kulekan ka ɲɛsin jamana marakɛbaw ma u k'a lajɛ ka kɔfilɛli kɛ lajaba la lajaba min bɛ
ka Mali a musow sɛgɛrɛ o kumana i b'a ye k'a fɔ ko u ye wele bila sebaayatigi wɛrɛw ma i k'a dɔn laadala kuntigiw a n'an ka i k'a dɔn dɔɔni karamɔgɔw fo ka taa se maa o maa bɛ yen k'o da bɛ kalakari maliden cɛman ni musoman k'u ye bɛɛ de wele koyi i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ k'i sen don nin ko in na a ko muso fagata cayara sa ani k'a dɔn lajaba bɛ minnu kan u ka sigi yɛrɛ la balimaw sinji siraw ani masuruyamaw furu ɲɔgɔn ni kanu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ani i k'a dɔn k'a fɔ ndegejugu minnu bɛ bi musow kan n'o ye malifaraw ye ani tiɲɛnikɛla jugu wɛrɛ minnu bɛ yen ko nin bɛɛ degu de bɛ musolakaw ni denmisɛnnakaw kan Sina Danba a ye nin fɔ k'o jɛya o kumana a ye hakililakunu kɛ ko avril kalo ni mai kalo ni ɲɔgɔn cɛ 2022 san in na ko muso 4 de ni kɛnɛ karabara k'a bɛɛ kɛra a masuruyama walama a furukɛ fɛ o muso 4 min ni kɛnɛ karabara k'o ma k'a dan ye dɛ lajaba taara ka dɔw sɛgɛrɛ wa dɔw yɛrɛ bugɔnna fo ka juguni da cɛjugu bila u la dɔw kɛra lujuratɔw ye ko nin de jateminɛ kɛra k'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn nin ni kati gɛlɛya ni sariya sɔsɔ wale ninnu ye k'a dɔw bɛ ka kɛ i k'a dɔn an ka jamana ko yan ko maa kun tɛ se ka sigi k'i miiri ni nin ye don tɛmɛnenw na ko Mali kɔnɔ yan nɔ ko musow ko k'u wulila sa olu tɛna jɛn n'a ye to a ka k'u la k'u da gulɔbaranin sigi ko dankari wale min bɛ ka kɛ olu la h'a ka diya ko maaya jo sariyaw ni hakɛw k'olu kan ka wuli ka jɔ musow fana ye ten sa koyi npogotigiw cɛmisɛnw ani musolakaw dentanniw ni musow sakɛ kuma b'o de nɔfɛ Yusu o kumana k'u b'a i k'a dɔn olu dusukasi yɔrɔ ye min ye ani i k'a dɔn lajaba ye min ye ko kumana ko minnu bɛ nin kɛ u la k'ale n'o tigiw minɛna ka t'u bila pereweni na k'o dɔw bɛ tila ka boli ko dɔw bɛ porokoto dɔw bɛ tunu i k'a dɔn k'a fɔ maa lajabalen a tɛ wasa sɔrɔ min yɛrɛ fana y'a kɛ ko ɲangili tɛ ta k'o sɛgɛrɛ Sina Danba ko min filɛ nin ye k'olu tɛ jɛn n'o ye bilen Mali muso bɛɛ tɔgɔ la k'olu ka bɔli in ye bɛɛ de ta ye togodala muso fara dugubakɔnɔ muso kan ko Mali muso bɛɛ de don o kumana min ye u ka kuma ye a jaabi kiri minisiri ale y'o d'u ma n'o ye Mamadu Kasonge ye a ko min ye jo sariyaw ye ani maaya hakɛw o min kalifalen don ale la bi o kumana ko musow k'a dɔn k'a fɔ ko danbe kari i k'a dɔn lajaba in na min bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ k'a b'o layidu ta u ye ko sɛbɛn min n'u nalen filɛ a di ale ma sɛbɛn in na s'a se yɔrɔ la a ko na ta ba la o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ye fasoden ɲumanya baara ye hakilitigiya baara don ko maa kelen tɛ se k'a bɛɛ ye wa i tɛ se ka bɔ a bɛɛ kalama ko nin kɔni ye i k'a dɔn pikiri de kɛlen ye olu la pikiri min bɛ taasi lakunu o de ko fɔ ko nin ye olu bilalen sira olu yɛrɛ kan ka sira min ta ko olu de kan k'o dɔn sa o kumana ko ka ɲɛsin nin koba kuntan ninnu ma ani lajaba banbali min bɛ ka ta k'an balakaw sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ ni ɲangili tɛ ka bɔ a la ayiwa ko min ye ɲangibaliya yɛrɛ de ye k'o bɛ kɛlɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a tɔ kɛ ni maa minnu bɛ yen ni i k'a dɔn olu de minɛna nin na k'a kuma ko ale y'a minɛ ba la wa a bɛ s'a se yɔrɔ la ko ni Ala ka jɛ k'u na fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan joona joona lajaba banbali min bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ danga kara la wa belebele ka bɔ a la n'a bɛ se ka ban pewu yɛrɛ k'u b'o fari da minisiri ye nin kɛ ka musow jaabi ni k'u bilasira Adama B Fofana ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ le républicain kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Madame Keita